ani ne baw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ne kɔrɔw ne dɔgɔw ani ne terinu an bɛ Mali kunnafoni plateau de sanfɛ Mali kunnafoni point TV an ka émission n'o ye yɛlɛ waati n'ale bɛ diffuser sur YouTube chaque lundi à partir de 18h restez toujours connectés ayiwa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ka wagati de so mandi kan n'o ye Mali kunnafoni ye émission yɛlɛ waati comédien dɔw b'an bolo yan nɔ an bɛna u ɲininka sababu tɔgɔ n'u jamu fɔ an ɲɛna pour que an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ u ka baara taga bolo la cogo di cɛ aw ka bote nin y'aw yɛlɛtɔ ye depuis sisan an b'a daminɛ gauche bɛ droite y'a daminɛ yɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ daminɛ barika bɛ droite de la an bɛ taa yan fɛ cɛ o yɛrɛ bɛ ka yɛlɛ a yɛrɛ ma o ko de ma yɛlɛ furanin ta ka sɔrɔ ka na dɛ yoo an ko fili yan fɛ dɛ Lebo i tɛ i yɛrɛ ɲɛfɔ an ye dɔɔni i kanubagaw bɛ k'i lajɛ i kanubagaw bɛ k'i lamɛn an bɛ Mali kunnafoni point TV de la u ka plateau sanfɛ émission yɛlɛ waati voilà i b'i ɲɛfɔ dɔɔni i kanubagaw bɛ k'i lajɛ bon ne ye Yusuf Dire n ka fɛn dɔw la comme dɔw fana b'a fɔ ma général dɔw ko directeur bon dɔw ko lamsa a ka ca dɔɔni donc e kelen nin bɛɛ tɔgɔ voilà voilà faamuya sɔrɔ o la sisan an bɛ taga gauche la an b'a daminɛ cɛ la wa muso musow tɛ fɔlɔ ya priorité aux femmes ouais ko priorité aux femmes cɛ ka trapu ninnu ma nɔgɔn dɛ n terni i n'i ka beauté nu il faut ka ne ɲɛbɔ i ka fiɲɛ fɛ sisan nɔ i place t'anw fɛ yan nɔ i bɛ hakɛ to awɔ voilà i bɛ an bɛ Mali kunnafoni point TV de la émission yɛlɛ waati i kanubagaw bɛ k'i lajɛ donc k'i k'i yɛrɛ ɲɛf'u ye dɔɔni bon ne tɔgɔ Kaja Kamara ne ye Inakɛ ka tɛmɛ ye Inakɛ sisan bɛ conservatoire la bravo wale Beni Daga donc ala ye daga kɛ ne ok an bɛna se ne yɛrɛ balimakɛ ma ne balimakɛ ayiwa Mali kunnafoni TV kanubagaw bɛ k'i lajɛ i yɛrɛ kanubagaw bɛ k'i lajɛ k'i k'i yɛrɛ ɲɛf'u ye dɔɔni ok ko n bɛ teleso cɛ n'a muso denmisɛnnin maakɔrɔba bɛɛ lajɛlen fo ne tɔgɔ Adama Sangare dɔw bana fɔ a b'u ma ko zɔ kɔni bon n yɛrɛ t'i dɔn Adama Sangare la quoi mais très généralement n b'i dɔn zɔ bon ne ina kɛ n tilara ina la n taara balafasige la n bɛ ka dɔn kɛ i bɛ ka danse kɛ voilà donc bon an ti se dɛ an bɛ k'a ladege an fana bɛna anw dege yan b'i kɛ a kɔni ne mɛ a ma nɔgɔ dɛ bi de ka di voilà merci halisa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali kunnafoni point TV ne terikɛ général i m'a fɔ ko b'o de f'i ma Yusuf Dire dit le général général an y'an lakɔlɔsi an y'i ka vidéo dɔw ye an y'i ka image dɔw ye an bɛ fɛ k'i ɲininka e bɛ nin baara in kɔnɔ yalima i y'a kalan de kɛ wa ou bien e y'a a daminɛ cogo di et puis i bɛ baara in na nin y'a san joli ye voilà i ka nin question diyara n ye bari ne y'a kalan kɛ yani n ka a kalan kɛ métier in diyara ne ye en même temps ne tun b'a kɛ yani n ka n'a kalan na fɛnɛ k'an to école la premier cycle ninnu niveau la ka na donc ni interquartier tun bɛ yen nɔ donc o tun bɛ n ta comédie la u tun bɛ n don u ka sketch la je jouais donc n bɛna se défaut yɔrɔ ma waati min na mɔgɔw tora ka n la pousser i tɛ taa cɛtiri kalan kɛ a cɛtiri kalan bɛ yen nɔ o y'a sɔrɔ n yɛrɛ t'a dɔn ko a kalan bɛ yen nɔ quoi n bolo i bɛ wuli ten dɔrɔn voilà k'i don a la quoi donc mɔgɔw ko n ka taa kalan kɛ n ka taa kalan kɛ effectivement n nana ka na concours kɛ n y'o sɔrɔ n ye INA kɛ donc i ye INA kɛ awɔ wow excellent Mali kunnafoni point TV Kaja Kamara Fimani kale kale ah ouais donc ɲɛko waso don wa a bɛ de dɛ anw ma nin ye sa o fana digira dɔ la Kaja Kamara an bɛ i ɲininka yalima e bɛ nin baara in kɔnɔ
i yɛrɛ y'a fɔ ka ban k'i y'a kalan de kɛ kanu jumɛn y'a to e ye nin baara in kɛ parce que an b'a dɔn ka nin baara in a lagosi ka ca wa mɔgɔ caman m'a faamuya surtout muso ta fanfɛla la a ma nɔgɔn dɔɔni n b'a fɛ i k'i da don o la ka dɔɔni ɲɛfɔ an ɲɛna bon Funɛ Funɛ de tɛ i bi girinnen tɔgɔ ye tantɔ cogo di kɛ to ye nin tɔgɔ ye ma dɔn kaja ka di sa Funɛ kɔni bon ne y'a kalan kɛ ne y'a f'i ye ne bɔra in na ka sɔrɔ ka taa conservatoire la donc i bɛ ka théâtre de continuer conservatoire la ayi bon ne ka danse de kɛ i bɛ ka danse de kɛ waaw ne yɛrɛ tun t'a dɔn fana ko théâtre bɛ kalan ni ko ye ne ɲininka ne tun b'a fɔ mɔgɔ b'a kɛ ten wa mais ne dɔ de y'a la o de y'a kanu ne na o tigi fana de kama ne taara ina kɛ i bɛ o ye jɔn ye Mamani Sisoko waaw o ka di ye ale fana n'a ka beauté o mun ne kɛra ale de mais ale ka jan ne ye dɛ a ka jan ne mais ne bɛɛ tɛ bonya kɛ wa fini don o ye tiɲɛ ye ko foli belebeleba bɛ Mamani Sisoko bolo walayi ne taara ina kɛ bon ne ina kɛ tiɲɛ yɛrɛ la n ye gɛlɛya caman sɔrɔ a la i b'a dɔn a ma nɔgɔ surtout muso ta fanfɛla la an ka mɔgɔ ye kɔrɔfɔli kɛ ko caman quoi mais n tanti fo parce que ale de kɛra sababu mais ne sera yen fana ale kɔni a ma gɛlɛya don a la ala ko tiɲɛ n taara mɔgɔ bɛ lagosi hali sini o lagosi kelen don parce que u b'a fɔ ko nin baara in ye manamana baara de manamana baara don mais manamana mɔgɔ tɛ se ka kɛ dɛ waaw n'i bɛ théâtre kɛ n'i bɛ maloya i tɛ se ka kɛ n'i bɛ théâtre kɛ f'i ka ladamu bon mɔgɔw t'o de faamu a ko filɛ nin ye dɛ o fana digira dɔ la Zo an bɛ Mali kunnafoli point TV de kan émission yɛlɛ waati restez toujours connectés sur YouTube chaque lundi à partir de 18h Zo an bɛna se ma an bɛ fana ɲininka yalima i bɛ baara in kɔnɔ bon baara in e donna a kɔnɔ parce que fɛn dɔ de bɛ mɔgɔ pousser ka don baara la an bɛ fɛ ka dɔn kun jumɛn ye pousser ka don baara in kɔnɔ i yɛrɛ y'i da sa ma i y'a fɔ k'i ina kɛ même temps i bɛ ka danse kɛ conservatoire la mais i ye théâtre de kɛ ina la mais munna i ye théâtre kɛ ina la même temps ka taa danse kɛ conservatoire la pourquoi i ma se ka continuer n'i ka chemin kɔrɔlen très bonne question kuma nin diyara n ye ok yanni n ka don kuma détail la kɛrɛnkɛrɛnyana n bɛ n tante ni n tɔntɔn fo fɔlɔ parce que mɔgɔ kana ɲina sababu kan adamaden ni ɲinana sababu kan i yɛrɛ filili yɛrɛ ma fɔlɔ ne nana ya Bamakɔ 2010 ne kun nana balontan kama y'a mɛn n nana bon n bɛ taa CSCA la n bɛ taa balontan n sera bagi la o cogoya kelen la ala nana kɛ bagi ma sɔrɔ maintenant n ko n tɔntɔn ma n b'a fɛ ka taa ina kɛ a ko ne ma ko ne b'a fɛ ka taa ina kɛ ko problème t'a la ko mais ko n ka taa animation kɛ ne ko n ko tiɲɛ yɛrɛ la animation man di ne ye n ko théâtre de ka di ne ye a ko ok problème t'a la bon ne yɛrɛ tante ye comédien ye n'u b'a fɔ ma a tɔgɔ ye Safiyatu Siribe u b'a fɔ ma ba jinɛ donc ne taara o sansi cogoya la ala nana kɛ n ye ina concours kɛ n passera donc i passera o t'a bannen o ne bɛ don tuma min na ne yɛrɛ tisɛ maloya tun bɛ n na ne tun bɛ n yɛrɛ ye mɔgɔw tora parce que n'i bɔra burusi kɔnɔ ka na duguba kɔnɔ ni duguba kɔnɔ mɔgɔw tɛ se ka kɛ cogoya kelen si ye toujours e mɔsɔlen don mais ne nana ina kɛ parce que ne bɛ langage min fɔ ne y'a ye o tɛ fɔ hali n'a bɛ fɔ mais ne ka promotion na mɔgɔ t'a fɔ parce que o ye ne pousser pour que ne bɛ fɛ ka langage min bɛ n na n fa kan a n'an ka localité ka don théâtre la ne bɛ Lamusa fo ne bɛ Kariba Danbele fo ala ka sinɛ Racine Jala parce que olu bɛ ne kala tuma min na n y'u sɛgɛn dɛ parce que tant que ne tun man ɲi Kariba n'a tun ye ne yɛrɛ jɔlen ni fɛn tɛ ne bolo a bɛ ne gbɛ ko ne tɛ fɛn dɔ mun na ne bɛ n sigi ko ne ka taa lecture kɛ mais ne bɛ Kariba barika da n bɛ Kariba barika da bi ma barika da sini an tɛmɛna n nana Lamusa bolo o yɛrɛ ye n ka directeur
fɛn rapport ninnu kɛ bon a ye gɛlɛya sɔrɔ n bolo parce que mɔgɔ y'a kɛ cogo o cogo i tɛ se ka kɛ comme parfait quoi erreur ni dɔw bɛ o bɛ yen ne yɛrɛ ka soutenance dɔ yɛrɛ tun bɛ yen aw bɛɛ de tun bɛ bɛɛ y'a ye bon français a ka gɛlɛn anw ma parce que n'i wolola burusi kɔnɔ k'i ka fɛn bɛɛ kɛ burusi kɔnɔ e nana duguba kɔnɔ bon e ni duguba kɔnɔ m'o kuma k'a tɛ se ka kɛ kelen ye bon hali u ka français sɔgɔbɛ cogo ninnu a tɛ se ka kɛ kelen ye bon anw b'a kolo gbere fɔ bon ne yɛrɛ ka soutenance a ma kɛ balansi la bon finalement f'u ko n ka fɔ an ka dugu kan na i ye dɔw fara o kɔnɔ n y'a kɛ o position na. i y'olu sɛgɛn cogo min na i ka na fana sɛgɛn bi dɛ. i m'a ye fana awɔ. parce que a bɛ la ka min da olu kan an n'anw yɛrɛ sɛgɛn nɔ i tɛ bigi ni fɛn ɲini n'i ka nɔni babarita daminɛ joona. i ta bɛ juguya n'u ye. jɔnni. Ege. n ye mun kɛ sisan. I bɛ hakɛ to. ne ba i ɲɔgɔnna tɛna se ka na ne dɔgɔya yan dɛ i t'i ɲɛ yɛlɛ i bɛ sɔ mugan ban dɛ. ne ka bon n'i ye. e bɛ ne ka côté la dɔ sɔrɔ. ne b'i ka côté la. e bɛ ne ka donc an b'aw fila di ɲɔgɔn ma o tɛ yan. voilà olu fila. o ma daminɛ yɛrɛ. k'a bɛ ɲinɛ la. mais e ye ne yan mɔgɔ sɔrɔnin fila. a y'aw sigi zɔn ni ci yan nɔ. walayi ne ninnu furula ɲɔgɔn ma o den bɛ balontan dilan jukɔrɔ. hakɛ to dɔw de an ye. den bɛ tɛmɛ n'a yɛrɛ ee b'a kalama est ce que y'anw i denkɛ t'i ɲɛ yɛlɛ. n ka den 2 mètres 60 de. donc o ka jan ni mangala kamara ye quoi. mangala kɔni to mangala ɲɔgɔn fila o le sɔn mangala ɲɔgɔn fila. voilà ok aw kana ɲinɛ k'a fɔ k'an bɛ mali kunnafoli point tv émission yɛlɛ waati qui sera diffusée chaque lundi à partir de 18h an bɛna se général ma mon général voilà a tun ka di i kanubagaw ye i teriniw ye mali kunnafoli yɛrɛ kanubagaw ye n'a sɔrɔ i tun bɛ se ka humour fitinin kan ye k'an layɛlɛ dɔɔni n'o tɛ kɛ baasi ye i ma. bon tɛ kɛ baasiba ye o tɛ kɛ baasiba ye. awɔ donc an b'a la fɔ yɛlɛ waati an b'i bolo. bon n yɛrɛ natɔ ka bɔ Sikaso parce que n bɛ Sikaso k'ale ye bon an tan yɔrɔ la n na ko fɔlɔ la duguba kɔnɔna na ko Bamakɔ bɛɛ k'a fɔ ko yen ne bɛ Mali yɛrɛ ye ko Mali ni mayɔrɔ bɛ le dɔw kɛlen k'a fɔ ko ale yɛrɛ bɛ Bamakɔ le ko ni ka se Bamakɔ ko fɛn bɛ ale bɛ Bamakɔ an fɛn ka na sagita na bɔra dan kana ni ka na Bamakɔ kɔni n sen ko Bamakɔ me bɔ min ne kalma o kan na sayi din fɛ n kan na sayita kan se sira dara a siratigɛli de b'an ka gɛlɛma n fɛ sɛnɛ ni mana fɔ n bɛ sira tigɛ cogo o cogo ora moto le wa ora mobili le wa ale ka ca n mana fɔ n bɛ sira tigɛ cogo o cogo n bɛ siran n dɔ ma na yɛlɛ n kan a bɛ ɲɛ jan bɛ sanfɛ ten nin dɔ ma ne bu a bɛ a bɛna kɛ bari ye somɔgɔw bɛna fɔ kɛ nan Bamakɔ di nan gɛrigɛri sɔrɔ yen donc fɛn tora munumunu na o cogo la n tor'o la dɔrɔn ka sin ka basani dɔ ye ten n gɛrɛfɛ n fɛn ka basani lajɛ ten basani ka n'i jɔ ka sira lajɛ basani ka kunkolo kɛ tan k'a kɛ tan ka se ka kunkolo kamikami tan n yɛrɛ ka n jɔ k'a lajɛ fɔlɔ basani y'i sen fila kɔrɔta yɔrɔ min na ne yɛrɛ ka n na sabari sen fila bɔ ka minɛ tigɛ a na kɛ nin bɛna sira de tigɛ ni nin kɔni b'a tigɛ kɔni ni nin bɛɛ b'a tigɛ ɲɔgɔn fɛ yan bi parce que ale bɛ sɔrɔ Bamakɔ k'ale ka tɛmɛ n kan ale ka mɛn Bamakɔ yan ka tɛmɛ n kan basani k'a fɛn yɔrɔ min na dɔrɔn n yɛrɛ ka salikɛ ta ka tugu basani kɔ an bɛɛ ka se ka sira tigɛ ɲɔgɔn fɛ. an ka yan bila. an ka yan bila an ka yan bila. n kɔni b'a kalama ko Sikasokaw nana pomme de terre falen firiti la. firiti. mais nkalontigiya fana cɛ son excellence. an tɛ nkalon tigɛ koyi an bɛ can de fɔ mɔgɔw fɛ. seri a bɛ hakɛ to a kɛra de o ni min kɛra o bɛ fɔ o. voilà. mɔgɔ fila fo a bɛ se k'aw fila fo ko maaw bɛ yan ka ban. aw kun tɛ parti kelen ayi kana na mɔgɔ bila ɲɔgɔn na dɛ i bɛ hakɛ to. i jɔ n bɛ dɔ wɛrɛ fɛ fɛ Bamakɔ dɔli fɛn k'a don a yɛrɛ la ka taa an fɛ kɛndogo ye e yɛrɛ ka wa e ɲɛ bɛ woro la woro t'i kun ni ka bɛ jɔ cɛkɔrɔba ma ko cɛkɔrɔba kɔni bɛ woro le yan cɛkɔrɔba fɛn k'i jɔ a ma ko n dencɛ man woro le. o y'aw Sikasokaw taga bolo ye o bɛɛ sɔnnen don aw ye o la. mais est ce que a ka ko ne fɔ a ka ca ne fɔ a fɛ o a yɛrɛ ɲɛ k'a ye o. ko dɔ fana ye cɛ dɔ ye quoi peinture b'a bolo a bɛ ka taga n'a ye
ko ne fa ko peinture bolo ke ka taa mun peinture ko sangolo Oui, c'est ça. ko sangolo no ngo tia mo vraiment nge sika so ka yere ngo ye ko voilà, merci son excellence, Oui. merci beaucoup. Oui. Incheni Baraji. Ah. Kaja Kamara. Oui. Fiman Kali Kali. Ah, o do dɛ. Ah ouais. Anaka alaka Ala nyisira. sira. Ni ala ni kira tɛmɛ sira yɛrɛ. Ah, ouais, bah, tu veux tu taa pɔnti tɛ bɛ dɔ ɲini na dɛ. Ne nɛ tɛ ina na de. Voilà, Kaja Kamara. Donc, i kanubagaw bɛ k'i suit. Mali kunnafoli TV sanfɛ. Eternu fana bɛ k'i suit. Mali kunnafoli kanubagaw fana bɛ k'i lajɛ. A ka di i kanubagaw ye i ka se ka u layɛlɛ dɔɔni k'o ɲinw labɔ fo dɔ k'a ɲin tɔmɔ duguma bi. O kumana bi de ka di. Bi de ka di. Min kɔni ye théâtre an muso la. Min ye danse an muso la. Mais ala comédie ja. O ka gɛlɛn. An ka yɛlɛ daminɛ. A yɛlɛ. An tɛ yɛlɛ. A yɛlɛ daminɛ. A yɛlɛ. Ne ye kuma dɔ fɔ ye sisan. E yɛrɛ bɛ k'anw bila yɛlɛ la anw mana yɛlɛ ka sɔrɔ kuma yɛrɛ ma bɔ. A ka yɛlɛ bɔ dɛ. A yɛlɛ dɔrɔn. A yɛlɛ dɛ. Tɛ se ka kuma. Ka ne to i nana ko dɔ kɛra ne na mais ni ne y'a fɔ ye a bɛna fɔ ko ye nkalon tigɛ ka sɔrɔ a kɛra na de. Don dɔ la ne bɔtɔ i nana a don sugu kora kojugu jɔw b'a fɔ mɔgɔ ka so bɛ déplacer ba fɔ sɛ a kana na yɛlɛ ko bila na sa. Ah, non, mais bɛ ka yɛlɛ. A don ma ja dɛ. A don an bɔra école la 18h passé ne bɛ na sotarama ta ko ne bɛna san fɛ yen ne de nana sɔrɔ an ka so déplacer la. Kana sɔrɔ an ka so déplacer la. Dugukolo kɔni bɛ munumunu ɲɔgɔn tɛna mɛ kɛ so bɔ ɲɔrɔ. Voilà. Awa a bɛ kɛ o. Cɛ. E ɲ'o ye min don. E tɛ bɔ ye muso kɔ kɔnɔ so déplacer. A bɛ kɛ. Mais funɛ. An n'aw m'aw farati dun. Aw fana ka surun aw kana na jɔ sa aw kana lamɛn aw ka surun cogoya min na aw kana n'a fɔ k'a fana bɛ n'anw surun na cogoya la sa. A bɛ kɛ de. Ne fana ni ka surunya bɛn ne fana ka ja n'u ye. Ne kɔni yɛrɛ bɛ yɔrɔ jamaja ye yan. Ne tɛ k'aw tɔ surunya ka taa fɛ o. Nin ko so déplacer la nin ko basa ye goudron tigɛ ni aw ye. Ne nana sɔrɔ an ka so déplacer la. I ni cɛ ni Baraji. N nana tere langolo de sɔrɔ dɛ. Ne jɔlen min kɛ a bɛ sɛgɛn. Jan yɛrɛ bɛ nin kɔnɔ a bɛ nin ni pousse bɔ n'an ye bi o. A ka ɲi ne tɛ ka kuma in fɔ. Ayi continue. Ayi Mɛ ni mɔgɔ b'a ka sɛbɛn kan na a b'a to a bɛ tila de fɔlɔ. Dabalima ba n ka kɛra de la kɛra la. Ne de mana sɔrɔ bébé so déplacer la. Ne jɔlen min kɛ a bɛ 5 minutes bɔ so mana. Ne yɛrɛ kamana gana a don ne taara si n terimuso dɔ de fɛ. Mais dugu jɛlen ne nana sɔrɔ a nɔ na. I ma ye a tɛ ka se ka mɔgɔ ɲɛda lajɛ ka kuma. Ayi o tɛ sa tellement que ko in bonyana ne ma quoi. Hali ne tɛ sɔn ala kelen ma. E tɛ se k'a lakale o tiɲɛ N'an bɛ Musabugu de. Fali de bɛ goudron kɛ kɔngɔ yɔrɔ la. Dunan ne tɛ to. O b'a sɔrɔ ne bɛ Musabugu ekɔlisoba la. Ne tɛ to Musabugu. Wagati Musabugu ma nɔgɔ dɛ. Bébé tellement que a don ne ja tigɛra quoi. Ma se ka taa kalan nɔ parce que ne kun taara kalan na ne kun tɛna se ka kalan. Fali mina goudron tigɛ o de bɛnna ni kari bɔtɔ ye pɔn sanfɛ ka na. Fali yɛlɛla goudron sanfɛ kari mina se. Fali kunkolo taara goudron fan dɔ in na. Kukala yan fan. O taara fan dɔ in na. Cɛ. O taara fan dɔ in na chérie. N tɛ ka kuma fɔ a ka da yɛlɛ ka kuma na dɛ. Tiɲɛ de don. Fali ma tila fila ya. N ko kari tɛmɛna yɔrɔ min na. Bobara bolila ka taa tugu la. Kunkolo la. Ko e bɛ taa ka ne to wa? Kunkolo ko a jo b'i la o. Mɔgɔ ma f'i k'i da kɔfɛ. Ala. Ne yɛrɛ tɛna dɔ yɛrɛ. I Kamara. Nse. I Kamara. Nse. Halisa A i b'a kɔnɔ ko Kamara. cɛ tɛ. N'ale yirimajɔ jakuma bɛ parcɛ. O fana o ma nɔgɔya dɛ. A ka ne yɛrɛ tɛna o fɔ. A ka ɲi ten a ka ɲi. Chérie m'a to ten. Voilà. Parce que dunan tila ko de bɛ. A banna. An bɛ foli belebeleba di Musabugukaw ma ani Sikasokaw. Ala ye tiɲɛ fɔ dɔɔni. An bɛ malaw ma a ye tiɲɛ fɔ Mali kunnafoli point TV. Zɔ ne kelen cɛ. Ka fili Awa kɔrɔ dɛ n'o digira mɔgɔ min na o bɛ sa de. O b'o faa O fana digira dɔ la. Ala de ye nin kɛ. Ala mana min kɛ mɔgɔ si seko t'o la. Hali n'an nana aw sɔrɔ Bamakɔ kɛ. Nɔgɔ bamanankan ninnu. Mɔgɔ jɔ na mɔgɔ jɔ sɔrɔ yan. Mɔgɔ dɔw na mɔgɔ dɔw sɔrɔ a ka ɲi. A ka ɲi. Voilà Zɔ. Adama Sangare. Ayiwa Mali kunnafoni TV kanubaw bɛ k'i lajɛ. I yɛrɛ kanubagaw bɛ k'i lajɛ. Ayiwa n'a sɔrɔ e tun bɛ se k'i da se baronin dɔ ma ka fɔ an ye
i kanubagaw ye yalasaw bɛ se ka nisɔndiya cogo min na. Ok, Funɛ, kuma diyara n ye. Kuma ye cogo de ye. N'i ye kelen ta kelen b'a kun bɔ. O ye tiɲɛ ye. Maa yanni n ka don baro kɔnɔna na hali bi n bɛ Mali comédien cɛ n'a muso denmisɛn n'a maakɔrɔba n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye parce que n'a m'anw sigira bi olu de y'anw former donc mɔgɔ an kana ɲinɛ an karamɔgɔw kan ani kameramani yɛrɛ min bɛ k'an filmer an kana ɲinɛ o kan fana. Baro min kɔni bɛ ne bolo k'o di jama ma baro ni a ka gɛlɛ a ma nɔgɔ nin kɛra ne yɛrɛ ye jaa duguba kɔnɔ hinɛ bɛ duguba kɔnɔ ne bɔra Dawudabugu n nana dugu kɔnɔ a don kɔngɔ bɛ n na minɔgɔ bɛ n na ne bɛ segin ka taga n bɛna se pɔ jigida la dɔ ye ji di ma ne bɛ nana ji min denmisɛnnin fana dɔ da ko minɔgɔ b'a la ne dun ta bɛ n bolo funa gɛrɛ a la dɛ a nana ko ne kan ka ji d'a ma ne ko n ko ne kan ka ji d'e ma minɔgɔ bɛ ne la ko ne kan ka ji d'e ma k'ale y'a dɔn minɔgɔ bɛ ne la ko ne kan ka ji d'ale ma funɛ a yɔrɔ la ne miiri janfala dɛ tisɛ ne ma se ka foyi ɲa ɲɛji bolo kan ne ko e nana e ye bɛɛ to yen ka na ne ka ji minɛ e dun ye mala minɔgɔ bɛ ne ka ne sɛgɛn ne kan ka ji di ma ne ye n ka ji di pitini ma pitini ye ji min a y'a min a ko ne ma kun ko n ka cɛ dumuni b'i bolo wa ne kan ko dumuni kɛ ne bolo kun dumuni mana kɛ ne bolo ne kun t'o d'e ma an bɛɛ jɔlen tora yari kɔni kɔngɔ mana k'i la ji tɛ se ka dumuni place ɲɛ an cɔla ala ma kɔnɔna ma ɲi an bɛɛ ye palani ta o yɔrɔ bɛɛ la an bɛ k'a taga an taara se jɔ ka da la n ko kele logori gerebu t'a fɔ tɛ ko kele logori yan an bɔra ka na muso nana dumuni b'a bolo a bɛ nana dumuni d'an ma a se kuma ma k'a bɛ dumuni d'an ma a ye dumuni bɔ an gɔncɔ jɔlen to la ne ko cɛnin ma n ko an ka nin ni ala ta ala ma kɔnɔ jɔnni si tɛ nimisa an nana i bɔra k'i bɛna dumuni da anw ma munna i y'a bɔn muso yɛrɛ ye kuma sɛ anw ma dɛ kuma suguya bɛɛ k'anw ka dɔ kɛ anw ka baara kɛ ale de ye baara kɛ k'a ta sɔrɔ o fana ne sina ka dusu da n k'i ɲɛ la dɛ ne bɛ kalan kɛ o kalan sira o taara kɛ catiri bɔ ye donc n b'o kɔnɔna la ni sisan wala n y'a sɔrɔ n y'a bila ye sinon ça bɛ se y'a sɔrɔ i kun kɛlen don gerebu jatigi dɔ ye dɛ o tɛ tiɲɛ ye so kana na lakasi sa ne kasira dɔrɔn e fana bɛ ne lakasi de mais a bɛ kɛ cogo di o somɔgɔ ɲiniya bɔra a minɛ a kun bɛ sugo de la koyi a kun bɛ sugo de la a kun bɛ sugo de la a ma fɛn tɔ fɔ a ye a kun bɛ sugo de la a kun bɛ sugo de la mais o fɔ voilà zo Adama Sangare merci beaucoup i ka baro ni a diyara n ye kana ɲina an bɛ Mali kunnafoli.tv de la émission Yɛlɛ Waati restez toujours connectés sur YouTube chaque lundi à partir de 18h voilà son excellence oui Djire oui Youssouf Djire oui Youssouf Djire an bɛna s'i ma tuguni halisa k'i ɲininkali damadamani sɛmɛ i la Youssouf Djire an y'a lakɔlɔsi aw ka nin baara in kɔnɔna na a sɛgɛn ka bon a degun ka bon wa mɔgɔ caman m'a faamuya ne tun b'a fɛ k'i da don a la dɔɔni i ye gɛlɛya min sɔrɔ a kɔnɔ i k'o dɔɔni ɲɛfɔ i kanubagaw ye faamuyali bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na n y'a faamu i ka nin question in a diyara n ye bonyana ma komi an balimakɛ Zo y'a fɔ cogo min na n yɛrɛ bɛ n karamɔgɔw fo n b'an karamɔgɔw fo u ka cɛsiri la parce que mɔgɔ encadré ma nɔgɔ
an kɔni an y'u sɛgɛn sigili kɔnɔ kariba fo n bɛ lamisa fo m'u bɛɛ fo parce que u ka ca ni ko i bɛ bɛɛ tɔgɔ fɔ dɔrɔn i laban i bɛ don gasi la m'u bɛɛ fo o bɔlen kɔ a la vraiment ne nalen art kɔnɔna na ko n bɛ na théâtre kalan kɛ ka théâtre baara daminɛ dɔw ye ne ɲininka ko Jire k'i bɛ ka kalan jumɛn kɛ sisan o y'a daminɛ yɛrɛ fɔlɔ ne ko n bɛ ka théâtre kalan ko ala ko ne ma se ka taa kalan wɛrɛ kɛ ko mun ko théâtre ko o nafa jumɛn ko ne ma se ka taa mɔgɔ sɛbɛ ko dɔ kɛ tɛ se n bonyama mɔgɔ de don n tɛ se ka a fɛngɛ quoi ne fana ko non n ko théâtre ye mɔgɔ sɛbɛ ko de n ko mɔgɔ lankolon de b'a kɛ mɔgɔ lankolon ko ye n ko sinon mɔgɔ b'a fɔ ko art ye mɔgɔ lankolon fɛn ye n ko mais mɔgɔ lankolon fana tɛ se k'a kɛ ko ne ye min sɔrɔ a kɔnɔ o ye mais an b'o bɛɛ la baara in yɛrɛ kɔnɔna na un jour ne taara niveau dɔ de la parce que an ye fɛnw kɛ répétition kɛlen kɔ donc an kan ka taa jouer an talen an bɛ fɛ ka fɛn file tuguni dɔɔni quoi o temps kɔnɔ ne bɛ ka répétition kɛ dɔrɔn dɔ nana quoi ale ye ne fɛn na parce que o y'a sɔrɔ an bɛɛ bɛ ten disperselen don quoi donc ale nana an jɔ kɛ sɔrɔ dɔ tun bɛ o tun bɛ comme ne bamuso ou bien ne ba ye sigɛsi kɔnɔ quoi jeu kɔnɔ donc nana sɔrɔ ne bɛ ka n ka personnage fɛnkɛ dɔrɔn ko ko a tɛ ɲɛ nin den ma parce que ne tun bɛ ka denmisɛnya rôle de fɛnkɛ ne bɛ ka kasi ka fɛnkɛ donc ale bolo ko c'est vrai quoi ko ne bɛ ka o de kɛ quoi i m'a ye ale bolo ko c'est vrai ko nin denmisɛnnin nin a besoin no o problème yɛrɛ la quoi a bɛ ka ci muso bolo ko o tɛ ɲɛ den ma ko ka o fɛn kɛ vraiment o don o diyara n yɛrɛ ye tuguni parce que an ka professeur bɛ min fɔ an ye ni i ye fɛn jouer fo a kɛra mɔgɔ wɛrɛ kɔnɔ ko i y'o de ye cela veut dire que o baara ɲɛna de i m'a ye bon fɛn in kɔnɔna na ne nana fɔ n ko n bɛna na fiançailles de kɛ n nana fɔ n bɛna fiançailles de kɛ an taara mɔgɔ b'a kuma in kɛ mɔgɔ lankolon kuma ye. E muso tɛ e bɛ taa fiançailles kɛ mais e muso tɛ nin yan. Awɔ sisan yanni ne ka n'ale fiancé ko de o. Se ka kɛ to sa o digi kun ye la. yanni ne k'ale fiancé i b'a dɔn. Ne kɔni b'a dɔn aw den kɔni bɛ ballon ta dilan jukɔrɔ. Ne ka fiançailles fɔlɔ de ko o don. A bɛ sɔn ka taa nin jukɔrɔ. I m'a ye ne taara o de y'a to i m'a ye o de y'a to n nana kɛ art ko ye an nana kɛ art ko ye quoi i m'a ye donc ne ko o fɔlɔ in na ne taalen ne ye mɔgɔw bila ka taa ko daminɛnen donc u nana ne tɛti waati min na o ko ko olu bɛ nin dɔn ne ko a bɛ fɛngɛ dɔ la ko a bɛ jɔ ko ma n bɛ bo kɛ ma ma kɛ tan ko non k'olu den tɛ se ka d'o ma ko ye mɔgɔ lankolon de ne ko mɔgɔ lankolon n ko o ye ne ka baara de ye maître ni maître b'a ka maîtriya la n'a bɛ ka ekɔlidenw kalan lakɛrɛ b'a bolo en ce moment a bɛ denmisɛnninw kunna a bɛ k'o fɛngɛ mais est ce que carré kɔnɔ a b'o kɛ e ne yɛrɛ bɛ bɛn carré kɔnɔ est ce que i b'a dɔn ne ye comédien ye i tɛ n'o dɔn mais sur la scène i bɛ sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ nin ye comédien ye parce que n bɛ dɔ ka personnage incarné en ce moment n bɛ don mɔgɔ wɛrɛ de golo kɔnɔ ni Madu ka ɲi ka Madu bɛ nɛgɛso dilan kɛ ne taara ne ye n don Madu ko kɔnɔ ka nɛgɛso dilan kɛ o tɛ se ka ne kɛ Madu ye o ne ye Madu de ka fɛn kɛ o waati ne tilala ne dola n yɛrɛ po de kɔnɔ bon o de gɛlɛya bɛ an comédiens kan kosɛbɛ parce que ni dola surtout ni dola mauvaise po yɛrɛ kɔnɔ ni dola mɔgɔ golo kɔnɔ golo tɛ ɲuman kɛ donc mɔgɔ bɛ i sɛgɛn n'a ye kosɛbɛ o kɔni o gɛlɛyaw b'an kan. Son Excellence i merci mais nin wagati nin na an bɛ fɛ k'i ɲininka yalima projet jumɛn labɛnnen bɛ e bolo après tout ça. Bon projet min labɛnnen bɛ ne bolo parce que an bɛ sɛbɛnniw la an bɛ fɛ ka fɛnw réaliser dɔɔni bon ne ka réaliser fɔlɔ bɛ fɛ ka boli min yɛrɛ kan parce que tout premièrement ne yɛrɛ ye petita ye
me o jɛkulu dɔ la n y'o jɛkulu dɔ ɲɛmɔgɔ ye n bɛ fɛ ka aboli handicapw ka gɛlɛya dɔ kan n bɛ fɛ ka n ka fɛn dɔw boli olu kan bon ale ni bɔnni fɛnɛ tɛ se mɔgɔw tɛ bɔnniw fɛnɛ minɛ ka ɲɛ donc n bɛ fɛ ka o fɛnɛ montrer k'o fɛnɛ yira mɔgɔw la k'a fɔ toujours bɔnni ninnu filɛ mɔgɔ wɛrɛw de den no a bɛ ka na baara la min fɛ yen ni den fɛnɛ bɔlen no donc a bila i kunna ni mɔgɔ y'a k'i den na kɛnɛma est ce que a bɛ bɛn ma mais donc comédien fɛngɛw la ka mɔgɔw ɲini k'o fara ɲɔgɔn kan k'aw former pour que an ka se ka nin fɛn in lataga ka ɲɛ ɲɔgɔn fɛ. Merci Yusuf. Oui. Merci beaucoup. Oui. Kaja Kamara. Oui. An ma ɲina dɛ. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina. Mali kunnafoli.tv. Kaja Kamara. An bɛna i ɲininka halisa. Yalima depuis donna nin baara in kɔnɔ i ye degun minnu sɔrɔ a kɔnɔna na i k'i da don o la k'o ɲɛfɔ an ye dɔɔni. Bon fune ni diyara n ye toujours parce que diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ i bɛ don fɛn fɛn la quoi gɛlɛya b'a la sɔrɔ a bɛɛ la hali bokɛ degun b'a kɔnɔ Hali mun kɛ? hali bokɛ Donc i bɛ effort de fourni. mais a jateminɛ kɛ hali ka se laka ta ka taa ɲɛgɛn bɛɛ tɛ gɛlɛya o dɔn bɛɛ ye gɛlɛya ni ye se b'i ye i b'o kɛ yan Kuma bɛ bɔ e tɛ denmisɛnnin ye. jɔn fɛ ko ne ye denmisɛnnin ye Mais ne ka kɔrɔ ne si ka kɔrɔ n'aw saba bɛɛ ta ye mɔgɔkɔrɔba kapo sigi ni tina ne muso bonya mɔgɔkɔrɔba kapo de bɛ tina Awɔ. merci bon ne ye degun sɔrɔ a kɔnɔ ne ka ina yɛrɛ tagali o man dɔgɔya fɔlɔ parce que a kun ka di ye mais n bɛ maloya n taara an ka prof ye caman da n kan quoi mais u tun bɛ n ka yɛrɛ de fɛ sisan yɛrɛ bɛ ka dɔn parce que n mago b'olu la a wagati kɔni i b'a fɔ juguya don fo wagati la ne ko ko ne bɛ ina bila surtout an ka maître dɔ tun bɛ yen Kariba Kariba Damili. ne bɛ sira Kariba M'a wele a bɛ da la o. a dabila N'a n bɛ taa dɛ mais o ko ka di ye trop A ko ka di ye wa? Walayi. An bɛ foli belebeleba di Kariba Damili ma k'a ni ce a ka baara la. ale ni John. a tɔgɔ sa n bɛ sira ale fana ye dɛ John. f'a tɔgɔ bɛ bɔ n kɔnɔ Karim n tɛ sɔn a tɔgɔ fɔ Karim Jara. kana tɔgɔ fɔ n bɛ sira ki Donc ale fana ye dɔ k'i la yen wa? ale sɛgɛn dɛ Ah ok, faamuyali sɔrɔ l'o la. eseku ni o bɔn bila an bɛ tɛmɛya bɛɛ la baro n'i bɛ maloya nin ko ninnu na i tɛ se k'a kɛ Awɔ. donc ne yɛrɛ ko ko ne bɛ ina bila n parce que ala ma ne da nin kama quoi n k'a ka di ne ye mais ne bɛ maloya o ye kelen ne tɛna se fana quoi olu ko ko tant a ka di k'i bɛ se donc ne tora u tora ka formation di yan fo ka n'a kɛ n bɛ se ka n yɛrɛ maîtriser sen sanfɛ o tɛ kelen filanan ye mun ye o y'an ka famille yɛrɛ ye cɛ o ma nɔgɔya dɛ anw ka da bɛ tugu 16 heures Ayi a bɛ tugu 10 heures anw ka de. da bɛ tugu 16 heures Sɔgɔma 10 heures. jɔn y'a fɛ yen ko sɔgɔma 10 heures e de b'anw fɛ yan hakɛ to wa anw ka da bɛ tugu 16 heures ekɔli yɛrɛ bɛ jigin 17 heures ka bɔ ekɔli la k'i bɛ taa so surtout ni wula sera an ka sotarama tɛ sɔrɔ ne tun bɛ taa sɔrɔ su kora ne tun b'an jɔ an ka da la ka n ka da kun an ka mɔgɔw tun tɛ sɔrɔ ne tɔntɔ yɛrɛ hali sini o ma faamu mais a bɛna faamu kɔfɛ quoi parce que ne tun taara jeu kɛyɔrɔ la a hakili kun bɛ taa yala de ko ne yɛrɛ ma taa dɔ yɛrɛ kɛ ko théâtre k'an bɛ taa jɔ manamanakan fɔ la ne kɔrɔkɛ dɔ yɛrɛ bɛ yen ne n'o tɛ ɲɛ ala yɛrɛ ni ne ko n bɛ kuma a b'a fɔ i jɔ sa a jɔ manamanakan fɔ la k'e bɛ taa ekɔli la ne ye ekɔli de yan n'i b'a kɛ to ne fa ye i bɛna tila ka ne nafa ye A bɛ ye télé la. a ma na ye télé Awɔ fu sɔn ka cun. a banna Ok. bon y'o dekun n'an ka mɔgɔw kɔni sisan yɛrɛ kɔni Ça ça va. va maintenant sinon fɔlɔ a kun ma nɔgɔya dɛ walayi fo n bila so bila o kama E de la. a sɛbɛn la mais e yɛrɛ k'a lajɛ ni fɛn min ka di mɔgɔ ye o de ka d'a ye O de ka d'a ye. mɔgɔ b'a fɔ théâtre ye malangoloya fɛn mɔgɔ langolo tɛ se ka kɛ dɛ Baara lankolon tɛ yen, mɔgɔ lankolon. mɔgɔ langolo de bɛ Awɔ. yen n'i donna ni fɛn min ye min kan i bɛ continuer n'o ye tiɲɛ. sinon théâtre a ka di ne ye de Kaja Kamara, merci beaucoup faamuyali sɔrɔ o la. Wagati an bɛ wagati min na i n'a komi sisan i kɛlen don ka projet jumɛn labɛn ka bila dans le futur. bon komi n bɛ ka danse kɛ conservatoire la sisan n bɛ fɛ ka salle de danse de dayɛlɛ Salle de danse an bɛ se ka taga inscrit. bɛɛ bɛ se ka na
e min bɛ dansi la e fana a dayɛlɛlen n'o bɛɛ de an bɛɛ dayɛlɛ hali cameraman wa bɛɛ dayɛlɛ y'u bɛɛ ye donc ne bɛ fɛ ka fila mélanger ɲɔgɔn na bibi o kɛlen don yan t'aw ka fɛn yɔrɔ dɛ n'aw bɔra kɛnɛ ma aw bɛ taa tɔ kɛ yen nɔ aw bɛ hakɛ to e de ye ne wele dɛ voilà Kaja Camara merci beaucoup Zo ouais ne kelen ka chérie a filɛ i kɔrɔ kan dɛ jumɛn b'i da bamanankan ne b'a ka beauté la ani ala cɛ furulen don fo ka n furu fara ala ko k'an ka ta ko fo naani furu min faralen don naani furu wɛrɛ naani bamakɔ furu dɔw kɔni dɔw furulen don yan, o n bɛ denkɔrɔsigi la cɛ yɛrɛ t'an bolo dɛ n furu faralen don o bɛɛ de b'a la a ka di cɛ i bɛ se ka muso ta hali fo tan voilà Zo merci Zo halisa an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bɛ n'i ɲininka yalima o kuma kelen in de don mais an bɛ segin an bɛ n'i ɲininka yalima depuis donna nin baara kɔnɔ i ye degun jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ ani projet jumɛn b'i bolo ni dans le futur aussi kuma ɲana nka diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn n'i ko k'i b'a kɛ diyagoya i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a la hali adamaden n'i sara e bɛ gɛlɛya se mun b'i su ta ka taga kaburu kɔnɔ e bɛ gɛlɛya se o ma kuma tɛ e bɛ ka fɛn dɔ kalan ou bien ne ye gɛlɛya min sɔrɔ catiri kɔnɔ a tɛ se ka fɔ ka ban mais adamaden n'i ma sɛgɛn i t'a ɲɛ dɔn quoi a kɔrɔmasuru yɛrɛ mun ye ne yɛrɛ ni promotion na ni pièce dira ma sa engagé bɛɛ tun bɛ jɔrɔ ne la parce que bon ne ka diction kun man ɲi hali bi ne ka diction man ɲi parce que an ka dugukan a dɔ la hali ne yɛrɛ ka ni ma kɛ français fa dɔnlen b'o la donc bi jɔrɔ ne la respect an b'i bolo de jija i k'a kɛ ta dɛ n b'a fɔ n ko n b'a mɛn mais ni ala sɔnna a tɛna maloya n b'o kɛ ka taga et puis fɔ maître yɛrɛ fɛngɛw yɛrɛ donna maître yɛrɛ b'o nisɔndiya n kɔrɔ bon n y'o nun kɛ ka taga bon hali ne yɛrɛ ne ye ina concours kɛ don min na n ko ina sɔrɔ ne fa u bɛ village la ko ne bɛ mun mara ne ko n bɛ catiribɔ la ko ne ma se ka taa baara wɛrɛ kɛ ko fɔ catiribɔ ko malankoloya tu vois bon an bɛ yɔrɔ min na bi hali bi Mali population ma catiribɔ faamuya parce que ne b'o o message lase comédien ma parce que catiri bɛ yen dɛ catiri fana bɛ yen kuma fila tɛ mun bɛ taa catiri kɛ manamana ko de ye o de ye an bangebagaw kɛ catiri o ye catiribɔla bɛɛ yɔrɔ gosi quoi sinon catiri tɛ dɔ wɛrɛ ye o société yɔrɔ ko ta k'a jouer bɛɛ bi ɲumankɛla jugumankɛla bɛɛ bi i ɲi yɔrɔ ko y'a kɔnɔna na quoi mais n'aw taara kɛ malobeya kɛ yɔrɔw ye ko n ye comédien ye munna Mali yɛrɛ art bafoué la an kɔni bɛ ka catiri kala k'a ka da mais nafa foyi tɛ Mali catiri la bi catiri bɔlabaw tulo b'an gana hali ni pièce bɛ jouer bi ou bien a kana film tourner bi n'i ye Nigeria filɛ Burkina filɛ La Guinée filɛ a bɛɛ bɛ avancer la bi mais Mali don mais ninnu bɛ n tɛ se ka dɔ fɔ Nigeria mais Burkina o Côte d'Ivoire ninnu bɛ ka ina bɔra Mali ina la yan mais n'a fɔtɔ bɛ o bɛ Mali sanfɛ don ou bien Mali comédiens tɛ ka baara kɛ wa Mali comédiens bɛ ka baara kɛ dɛ mais e mana baara kɛ mɔgɔ min kan i ka baara kɛ ka ɲɛ kɛ valeur kɛ i ka baara la ka ɲɛ e b'o to yen ka taga k'i ka baara ta k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma hali n'a ta kɛ dɔrɔn jango dɔrɔn ni sera ka mini min d'a ma dɔrɔn exemple la e ye comédien e ka wele rôle dɔ la sisan a tigi b'a dɔn cɔ e bɛ se k'a kɛ mais a bɛna wari min d'e ma ne tɛ comédien ye ne bɛ se ka taa kɛ 2000 jango dɔrɔn kunkolo ka bɔ télé la o de ye Mali ariko bafu ye Mali comédien fana sisan bɛɛ ko k'an ka video kunkurunin kɛ k'a fili réseaux sociaux kan population yɛrɛ ladilikan tɛ fɔ a kɔnɔ bilen sinon catiri jubɔ bɛ n'i ye wari filɛ a man kan tilela kɛ mais u y'a fɔ cogoya min na ko Musa Tarawele Mali fonctionnaire kun tɛ fɔ kalo 3 u nana Musa Tarawele wele ka taa sigi kɛnɛ kan ka na wari catiri si a ɲɛna gima ninnu fɛ mais a dugujɛ Mali fonctionnaire bɛɛ sarala o mais munna olu mɔgɔw tagara min bi f'a kɛra manamana kanbɔ ye u ka hakɛ to dɛ
terme na parce que ni ba degula bɛ kini kɛ ne yɛrɛ ko tɛ Mali kodɔnso tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ni ka kɛ maloyɔrɔ ko ye bi an bɛ ni ka sanjeri bɔ ne ɲɔ Mali yɛrɛ film kura jumɛn ye ko k'a bɛ k'a bɔ télé la e ye jumɛn ye a tɛ k'a bɔ tuguni belo mais pejo ninnu na i bɛ film kura bɛɛ de olu ka fɛngɛw la chaîne na mais Mali la a ba fu ye la foyi tɛ yen tuguni alors que Mali comédien a tɛ se ka ba kunci na hali ɲina 2021 na ni mɔgɔ 10 bɛ bɔ INA la mɔgɔ 10 bɛ bɔ conservatoire la mais baara tɛ k'a kɛ o da ye jɔnw na hali ministre bɛɛ b'a la ye parce que n'aw nana ni projet ka na di acteurs ma comédiens ma u b'u ka baara kɛ mais u bɛ projet ta ka taga di mun y'a kɛ sa mun ma kɛ o mɔgɔ an mun yɛrɛ ye sɛgɛn k'an ka baara nin kɔnɔ ka mɛtiriw ka nɛni ni ba nɛni fa nɛniw ne yɛrɛ min ye ne ba nɛni fa nɛni de la ne ka catiribɔ la a kɛra aw bɛɛ ɲɛna ye o mais ne yɛrɛ ka professeur a tun bɛ taa k'a bɛ n bugɔ n bɛ n tulo jara n ko n bugɔ mais n ko fo n ka k'i ta cogoya ye e k'o bɛɛ kun mɔgɔ min yɛrɛ ma deli ka sigi pan kan e b'a ye dɔrɔn i b'o ta dɔrɔn k'o bila u ka fɛngɛw ɲɛfɛ ka taga est-ce que o bɛ se ka faamu wa n'i y'o kuma fɔ ko non ko mun bɛ bɔ INA ni conservatoire la ko baara man d'u ye ni baara man d'an ye est-ce que an bɛ taa conservatoire an bɛ taa INA kɛ wa mais baara bɛ se ka da ne nana i ka projet d'a ma ka encadrer mun na tɛ diya mais ne m'a d'a ma don. Ok, merci Zo. Voilà. A diyara n ye, merci beaucoup. I b'i ka foli la, i ka kumakan laban jumɛn b'i bolo ka lase les futurs comédiens? Voilà. Kumakan laban min bɛ ne bolo k'a lase Mali comédien bɛɛ lajɛlen ma an ka sérieux ta an k'an bama ɲɔgɔn ma an kana ɲɔgɔn sen minɛ dɛ an ye ɲɔgɔn bolo minɛ o de b'i laban n'a fɔra bi ko Mali tɛ jɔ wɛrɛ bolo baarakɛ don comédien an ka jɔyɔrɔ bin faga et puis kuma kelen an b'o lase an ka ministrew ma tu sais n'u bɛ fonction kɛ u mago tɛ comédien la ka ni tuma dɔ la Mali yɛrɛ kɔnɔ fonctionnaire bɛ se ka taa comédien mɔgɔ 6 mɔgɔ 7 mɔgɔ min y'a kɛ depuis 1963 ou bien 1900 combien ka na se bi ma e ni ala cɛ a mago bɛ mɔgɔ 7 la u kɔnɔ a k'o da ɲɛ kɔrɔba ni sa han a dun ko kɛ ko comédien bɛ se ka balo a yɛrɛ la k'a sɔrɔ a ma fonction plus kɛ a dun tɛ nana projet d'u ma o bɛ se ka balo cogo di arasini filɛ ala ka sinɛw la o kɔni o y'i ta kɛ mais Usumani So filɛ na banabaatɔ dalen filɛ ka so yen est-ce que o y'a filɛ wa mais a ye saman kɛ Mali na dɛ. Merci Zo, i dusu faga o diyara n ye. Merci Kaja Kamara. Kumakan laban jumɛn b'i bolo ka se an ka Mali comédiens ma? Bon, kumakan laban min bɛ ne bolo o de ye an ka baara kan. Anw de comédiens ye, anw de siniɲɛsigiw ye. Kɔrɔbalen olu kɔrɔla ka bɔ, anw de bɛ yen sisan, anw de kan ka dilan. Donc an ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ, ɲɔgɔn juguyaba ye ni ɲɔgɔn kɔniyaba ye, an k'o dabila. N'a fɔra anw ye denmisɛnninw anw ye siniɲɛsigi ye, anw yɛrɛ dama tɛ ka bɛn fɔlɔ. Comédie bɛ taa min? U b'a fɔ cogo min na ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ bɛɛ n'an farala ɲɔgɔn kan k'a kɛ kelen an bɛ fɛn kelen di mais n'anw yɛrɛ tɛ ka bɛn dun fo ɲɔgɔn juguyaba ni ɲɔgɔn kɔniyaba donc nafa t'a la quoi. Merci beaucoup o diyara n ye. Nafa t'a la an ka baara dɔrɔn. Son excellence e t'i ka kuma laban fɔ an ka Mali comédiens ye. Ok, n bɛ segin n ka madamu ka kuma kan toujours kelen de don an ka baara kanu an ka ɲɔgɔn minɛ an ka dɔ bɔ wariko la an commerçant n'i ye wari kanu i tɛ feere kɛ jɛlenya la i bɛ fɛn kolon ɲagamu ka feere deuxième feere ko premier i bɛ troisième feere ou bien quatrième yɛrɛ feere ko premier effectivement n'i natala wari nɔ donc baara bɛɛ kɛ kun ye wariko ye c'est vrai mais n'an ye ɲuman kɛ o bɛ se ka an nafa ni kolon in parce que ni kolon in na ni kolon in bɔra i kɔrɔ ma don o don ni mɔgɔ bɔra i kɔrɔ ma kolon in na don o don donc i ka fɛn bɛɛ bɛ kɛ zoro ye ala k'an bɛɛ kisi o ma donc an ka ɲɔgɔn minɛ an ka baara kɛ
o de cɛ ka ɲi fɛn foyi de tɛ bɛn bɔ n'an bɛnna dɔrɔn Tɔnɔnkulu point voilà ala bɛlɛ ma bɛ ari brief yɛrɛ mako bɛ ari yɛrɛ cɛtiri yɛrɛ mako bɛ jama de la an mago fana bɛ dɛmɛ na dɛ awɔ k'an dɛmɛ kɔrɔbalenw bɛ mɛ n'olu ma anw former ka ɲɛ an bɛ taa min fana ka an dɛmɛ mɔgɔ tɛ dɛmɛ i yɛrɛ kɔ Adama Sangare Kaja Kamara Yusuf Jire oui an ka foli belebeleba bɛ d'aw yɛrɛ ma Mali kunnafoli point TV ko ko k'aw fo ko k'aw barikada ko sabula k'aw nan'u ka wele jaabi ayiwa aw kana ɲina dɛ an bɛ Mali kunnafoli point TV émission yɛlɛ waati diffusée chaque lundi à partir de 18h aw m'a kɛ ten aw bye bye Merci. a diyara ye